an balimaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka jamana cɛkɔrɔba ani musokɔrɔbaw dugubaw ani dugumisɛnw kɔnɔ hali minnu bɛ n'o ye an ka jamana maakɔrɔw ye n'u tɛ an faso kɔnɔ n'u bɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ a kɛra u denw fɛ sigi ye o a kɛra sabu yɛrɛ taara n'o ye o k'aw k'a dɔn k'a fɔ a ka ca ni Mali soldasi 30 ye ninnu u fagara Mali kɔrɔn saheli bolo fɛ nin ye kibaru labanw ye n'o ye laseli minnu bɔra kabili araba tɛmɛnen k'a dɔgɔyalen Mali soldasi cɛ 30 ye sira dara ninnu ɲɛ Mali kɔrɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a kɔrɔn saheli bolo min bɛ yen a bɛ tile dɔɔni bɔ bi kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔla ka bɔ a yɔrɔ kofɔlen na hali Mali soldasiw yɛrɛw ye dantigɛli kɛ ko ɲinɛ kɔni nin tiɲɛ fɔlɔ ye nin fali jugu nin fali sugu ka taa ka Mali soldasiw sɛgɛrɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu ni nazaraw k'u ma ko jihadistu dɔw k'u ma ko falikɛlaw ninnu de bɛ marifa ta k'u bɛ kɛlɛ la a fɔra fɔcogo min dɛ ko ninnu k'u ka kɛlɛ kun ye diinako ye olu de ye nin fali jugu ta ka Mali soldasiw sɛgɛrɛ nin ye ɲinɛ a siɲɛ fɔlɔ ye Mali soldasiw ka faga nin faga kɛcogo jugu nin n'a ɲinɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ni janfa wale min wala nin kɛlɛtigɛ wale min n'a a su cayara kɛra yɔrɔ de la yɔrɔ min o bɛ Mali Burkina ani Niger cɛ sɛbɛn minnu b'an bolo kɔrɔ ni i jɔ Mali kɔnɔ k'i ɲɛsin kɔrɔn fɛ n'i ye saheli kɛɲɛ ka bolo n'i y'o lajɛ kɔrɔnfɛ seleke furancɛ de bɛ Mali Niger ani Burkina Faso cɛ k'a dɔgɔyalen ye soldasi 31 nin bɛɛ lajɛlen fara kɛlɛ in senfɛ k'a kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen a kɛra tuma min soldasiw u sɛnsɛnnikɛla tun bɛ ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la sira dar'u ɲɛ yɔrɔ la yɔrɔ min a bɛ Mali Burkina ani Niger cɛ araba tɛmɛnen n'o bɛnna mars kalo tile 17 ma kibaruya bɔra an ka sɔrɔlasiw yɔrɔ sɔrɔlasi minnu bɛ a yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na nka ka kɔn o ɲɛ u tun ye min fɔ o ye k'a fɔ sɔrɔlasi cɛ 11 u tun tununna maa tun to olu ta fan dɔn 14 olu tun kɛra sɔrɔlasi jugunenw ye o de kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛnna mars kalo tile 15 ma nka fo ka se bi sɔgɔmada in na ma a fali jugu min taara ka Mali soldasiw sɛgɛrɛ u ye jate fɔlɔ minnu kɛ o jate ninnu o hakɛw de tun bɛ ka caya kabili dantigɛli kɛra ka bɔ an ka jamana faamaw yɔrɔ ntɛnɛn tɛmɛnen lɛrɛ caman nin bingani wale in tɛmɛnen kɔfɛ kibaruya minnu bɛ yen a fɔra de kabili ntɛnɛn tɛmɛnen lɛrɛ caman kɛlɛ minnu n'o ye fali kɛlɛ jugu minnu tigɛra k'a kɛra tile ka kɛɲɛ waati mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu tun taara minnu tun bɛ kɛlɛda la olu bɛ se ka fali maakɔrɔw bɛna na cogo min Mali ka daga min n'o ye kɛlɛ daga min n'o bɛ tisit bɛ an sɔngo o tile bi yanfan worodugu seleke de la dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ min fɔra tuma dɔ la waati nata ninnu na a bɛ se ka kɛ fali minnu sɔrɔlasi minnu fara a bɛ se ka kɛ a ka ca n'o hakɛ kofɔlen ye nin ɲɔgɔnna sugu de kɛra sango salon kɔni wala san tɛmɛnen ninnu na mɔgɔ minnu Mali sɔrɔlasi minnu tun bɛ kɛlɛda la dɔw de tun taara k'a fɔ ko u bɛ taa olu falen maakɔrɔw ka taa kɔrɔlenw ka segin minnu tun tatɔ dɔn dɛ olu de taara nin baara jugu in sɔrɔ u ɲɛ sira la ko minnu bɛ yen n'o ye nin baara in kɛ a ka ca ni cɛ 100 ye wala b'o bɔ olu fana tun bɛ u ka kungo bolifɛn minnu n'a bɛ f'u ma ko pikoto dɔw tun bɛ moto bala kuma in yɛrɛ de fɔra ka bɔ Mali sɔrɔlasiw yɔrɔ ani cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw denw n'aw mɔdenw olu bɛ kunnafoni lajɛ wala u bɛ kunnafoni lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛ o ye u ka diɲɛ laban telefɔniw o telefɔni ninnu ni y'u ye a ɲɛfɛla bɛɛ lajɛlen ye wɛrɛ de a jɛnbɛ i n'a fɔ télévision jafilɛ minnu bɛ aw ka so kɔnɔ o fitinin nama i bɛ se ka télé lajɛ cogo min i bɛ se k'a yɛrɛ lajɛ ten nka a tɛ tuma dɔ la bolo tɛgɛ kɔnɔna a to fɛnsɛn bɔ kibaru laban min sɔrɔla o ye k'a fɔ Mali sɔrɔlasi 31 k'olu fagara
o kɔsa fɛ minnu bɛ n'olu kɛra jugu fɛn ye u y'olu donni ka taa n'u ye Gawo. Faransiskaw yɛrɛ u tɔgɔla kunnafoni lasi bondaso min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Agence France Presse. Ale ko ko sɔrɔlasi jalatigi dɔ de ye nin fɔ. A ye nin fɔ nka a ma sɔn k'a yɛrɛ kofɔ koyi. Sabu ale yɛrɛ kɔni fɛ n'a y'i kanbɔ nin cogo la tan, n'a dɔnna ka fɔ ale don, a bɛ se ka kɔlɔlɔ sɔrɔ ka bɔ a ka ɲɛmaaw yɔrɔ. Ɲinɛ kɔni san fagali ma deli ka kɛ min juguyara Mali sɔrɔlasiw fagali la ɲinɛ sanna ka nin bɔ. O ko minnu taara bi u kan n'o a bɛ f'olu ma ko papalikɛlaw ko su 13 de yera ye, wa ko ninnu taara n'u ka su dɔ ye minnu nana bi Mali sɔrɔlasiw kan, u y'u ka su tɔw donni ka taa n'u ye. O yɛrɛ kosa fɛ a fɔra ka fɔ hali Niger sɛbɛn dɔ bɔra Faransiskaw yɛrɛ ka kunnafoni cɛrin bondaso kelen na n'o ye Agence France Presse ye. Olu ko k'olu y'o sɛbɛn lajɛ ko maa 33 olu fana su fali ko kuma b'o la ni 14. O ko ɲɛma sugandilen dɔ o yɔrɔ la k'o fana ye ɲɛfɔli kɛ ka fɔ sɔrɔlasi 34 o de fagara. An balimaw, kabili san 2012 banbanciwale min ni o tun jujɔnna an fɛ Mali kɔnɔ yan, MLA n'u jɛɲɔgɔnw fɛ ko k'u dama faso tigɛ ka d'u ma. O de senfɛ sa maa dɔw nana i kolonso ninnu na, olu ko k'olu ka kɛlɛ kun ye diinako ye. Anw yɛrɛw ka jamana diinɛ ɲɛdɔnbaw ko k'a kana fɔ ninnu ma ko jihadistu. Nka nansaraw ni u bɛ ninnu misaliya u b'a fɔ de ko jihadistu an ka jamana kɔrɔn fɛ. Kabini o tuma de sa fo ka se bi ma nin kɔlɔlɔ kolokololen don gwengenen don Mali da la. A kɛra sabu ye maa minnu fara a bɛ maa ba jate de. Jamanaden gansanw fara kɛlɛcɛw kan, wa ni yɛrɛ kɛra sabu ye mɔgɔ caman bolila k'i sigiyɔrɔ bila k'a sabu kɛ kɛlɛ ani fali ɲɛsiranya fɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ kɛ ka fɔ diɲɛ setigi jamanaw ani diɲɛ magɛnkɛbaw olu n'an bɛ Mali kɔnɔ yan, a dɔ ye jumɛn ye? Diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyani olu ka kɛlɛcɛw bɛ yan n'o ye Organisation des Nations Unies, olu ka kɛlɛcɛw bɛ Mali dugukolo kan ka fara farafinna yɛrɛ ka kɛlɛcɛw caman bɛ yan. Faransi yɛrɛ u ye a ka kɛlɛbolo dɔ wuli, olu fana bɛ an fa dugukolo kan yan. Wa kɛlɛ in tɛ Mali kelen dala bi, Burkina ni Niger fana olu fana y'u ta sɔrɔ. Mars kalo tile 15 tɛmɛnen ko maa 50 ni maa 8 k'olu fara Niger yɛrɛ u tile bi yanfan bolo fɛ, k'o fana kɛra papalikɛla ninnu tubabu b'a fɔ minnu ma ko jihadistu. Nka Niger ta fan maa minnu fagara ye o ye jamanaden gansanw de ko tun t'an bɛ dɔgɔjɔ, u segintɔ ka t'u ka duguw la. O furancɛ ni Mali yɛrɛ tɛ kilo 100 hakɛ bɔ. Jamana 3 in n'o ye Burkina Faso, Niger ani Mali furancɛ la ko nin fana kɛra ye. Niger ta yɔrɔ ni kɛlɛkɛwalew fanga ka bɔ ye, jolibɔnw fanga ka bɔ ye mɔgɔw fɛ n'olu ye marifatigiw ye, marifatigi minnu a fɔra k'a fɔ Osama Ben Laden min fara l'Américain fɛ. U ka kɛlɛbolo ani minnu ko ten k'u bɛ silamɛya jamana karaba duniya jamanaw kɔnɔ n'u gwengelen don Mali da la n'u k'a ma ko Organisation État Islamique. Kabini janvier kalo san 2020 olu bɛ nin jamana 3 in u kɛn bɛ k'u ka dagaw sigi. Hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko Faransi ko k'u nana ni kɛlɛbolo ye, kɛlɛbolo min n'u k'a ma ko Barkhane ani jamana minnu bɛ yen n'olu fana kɛn bɛ k'u ka kɛlɛcɛw fana donni ka na Mali kɔnɔ yan. K'u nakun ye fɛn min ye o de ye ninnu bɛ se ka daga bɛ se ka bɔ Mali da la cogo min. Nin kibaruya kelen in pereperelatigɛ sɔrɔla k'a fɔ ko Mali sɔrɔlasiw bina janfa kɔnɔ, janfa min dar'u ɲɛ. Dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko Lelehoyi ani Tisi ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ Ansongo mara la. O fana ye pereperelatigɛ di k'a fɔ Mali sɔrɔlasiw ka kɛlɛdaga ɲɛmɔgɔ n'o ye chef d'état-major général des armées du Mali ye. K'ale nin ye Mali sɔrɔlasiw ka ɲɛmɔgɔw ka dantigɛli ye, ko nin janfa in ko a kɛbaaw y'u biri Mali sɔrɔlasiw ɲɛ. Minnu taara janfa kɛlɛ bi Mali sɔrɔlasiw kan a bɛ cɛ 100 a b'o hakɛ bɔ. Ninnu nana bolifɛnw na ni motow la. A kɛra furancɛ min na ko ani Ansongo cɛ bɛ kilo 60 hakɛ bɔ k'a bɛ Gawo mara la. O ko a kɔlɔlɔ kɛra min ye o ye Mali sɔrɔlasi cɛ 33 k'olu fagara, 14 olu joginna. Mali ka bolifɛn kɛlɛcɛw ka bolifɛn 3 ko olu tiɲɛna. Mali sɔrɔlasiw u ka kɛlɛdaga ɲɛmɔgɔ n'o ye chef d'état-major général des armées a ye pereperelatigɛ di k'a fɔ
papalikɛla cɛ 20 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko u b'a fɔ minnu ma ko terrorisiw minnu taara kɛlɛ bi Mali sɔrɔdasiw kan k'u ka maa 20 k'o fana fagara Mali sɔrɔdasiw fɛ. An balimaw, nin ye furancɛ min bɛ Mali ni Niger cɛ k'a bɛ yɔrɔ min k'o ye Tilaberi de ye. Tilaberi o fana ye Niger dugu dɔ ye ko maa 50 ni maa 8 k'olu fagara Mali sɔrɔdasiw bingani wale min taara k'u sɛgɛrɛ o kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen tarata de sa n'o bɛna mars kalo tile 16 ma. O fana y'a perepelatigɛ di k'a fɔ Niger jamanaden ninnu tun bɔtɔ don u ka dɔgɔjɔ de la. O kɛra dugula dugu minnu k'a ma ko Bani Bangugu ko ninnu kunbɛnna mɔɔw fɛ maa minnu ni o ye daminɛlikɛla ni binganikɛlaw ye. O de senfɛ ko mobili 2 fana jini n'a ye u taara ni mobili 2 wɛrɛ ye k'u ye mobili u ye jigiɲɛ caman n'o ye balo jigiɲɛw ye k'u ye tasuma don la. Araba tɛmɛnen ko Gawo mara la ko binganikɛla 2 k'u fana ye mugu ci Mali sɔrɔdasiw ka sɔrɔdasi daga min n'o bɛ Wabariya u ye mugu ci Mali sɔrɔdasiw olu ka daga la ye ko kelen bɛ u la ko minɛna Mali sɔrɔdasiw fɛ kelen dɔ in kɔni k'u bolila. O bingani de senfɛ ko jamanaden 2 k'olu fana joginna. O don kelen ko Mali magwɛn baarakɛ cakɛ bondaso dɔw bɛ yen u b'a fɔ minnu ma ko ONG o ko olu fana ka mobili dɔ minɛna mɔgɔ marifatigiw fɛ k'o kɛra Bandiya u fana bɛ Ansɔngɔ mara la. O furancɛ kelen na ko su fɛ ko min ye Menaka ye ko Mali lɔkɔlikaramɔgɔ dɔ joginna marifatigi dɔw fɛ u y'o donni ka taa n'o ye yen sigida dɔgɔtɔrɔso la i n'a fɔ kɛnɛya matarafabaw y'a jira cogo min ko ni y'a jira k'a fɔ tuma dɔ la ni lɔkɔlikaramɔgɔ in ani tɛna to nin joginni in na. An balimaw, mɔgɔ caman bɛ yen olu b'u yɛrɛ ɲininka yala Mali ni kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'u kɛlen bɛ ka jamana in daminɛ yala o tuma u ye kɛlɛ ta kura ye de wa? Sabu nin kɛlɛ tigɛ wale minnu taara ka Mali sɔrɔdasiw sɛgɛrɛ nin bɛ perepelatigɛ de di k'a fɔ Mali kana ko hali bi sawo ɲɛ ma sɔrɔ a la kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye jamana kɔrɔnfɛla ye. Olu yɛrɛ kɔni fɛ ko n'i y'a ye k'a fɔ dɔ farala fitinɛ kan o ye papalikɛla ninnu ko tajuru sara de don ka ɲɛsin Mali sɔrɔdasiw ma jamana 3 ni furancɛ la. Nka olu sɛgɛsɛgɛlikɛla ninnu y'a jira k'a fɔ ko nin kɛlɛtigɛ wale laban minnu kɛra ni a kɛra papalikɛla ninnu fɛ maa bi yɛrɛ ɲininka u ye o papalikɛla ninnu minnu kɛn bɛ ka Mali daminɛ k'u ye kangare gwɛlɛn dɔw da kɔsa in na yala o kangare ninnu jaabi de ye nin wa? Kibaru in an ye nin sama ka bɔ kunnafoni labɛnni ani kunnafoni fasilase sɛbɛn minnu bɛ yen ni olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan i n'a fɔ studio tamani ka fara kunnafoni lase sɛbɛn minnu b'an bolo kɔrɔ yan ka fara hali faransikaw yɛrɛ ka kunnafoni labɛnni ani kunnafoni fasiri bondaso min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Agence France Presse. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw dugubaw ni dugumisɛnw kɔnɔ tuma dɔ la ni mɔgɔ min ye aw ɲininka ko yala a ye nin faamu cogo di a ye se ka kɛ aw n'a fɔ k'a fɔ Mali ye o ye ko Mali sɔrɔdasiw bɛ bin u kɛlɛbaw ka janfa kɔnɔ o tuma yala olu labɛnnen tɛ ka janfa ninnu kɔnɔ wa? Sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant ale y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la janfa min ni o dara Mali sɔrɔdasiw ɲɛ mars kalo tile 15 tɛmɛnen ko n'i y'a ye Mali sɔrɔdasiw bina janfa kɔnɔ kibaruya min ni Abilaye Jara y'a lase ko dala dɔ de bɛ a yɔrɔ kofalen na ko joliba min ni o b'a yɔrɔ kofalen na laadala nɛgɛkulun dɔ de bɛ yen a bɛ f'o ma ko bac o de bɛ bolifɛnw latigɛ ba la ko o nɛgɛkulun in n'a bɛ fɔ a ma ko bac ko salon ko papalikɛla ninnu taara ka taa o de tiɲɛ Mali sɔrɔdasiw komi o tiɲɛna olu yɛrɛ ye sira kura dɔ bɔ u b'a fɛ ka ba in k'o lamini ka sɔrɔ ka taa u taayɔrɔ la u ye sira min de ta sa o sira in de a kɛra i n'a fɔ samiya fɛ
a yɔrɔ ninnu bɛ curun kosɛbɛ an ka komi an tɛ samiya la u y'o siramisɛn min bɔ dɛ ko pabalikɛla ninnu u taara u birilen de sɔrɔ u ɲɛ ye ni a farila kan fana k'a fɔ denmisɛn minnu n'o ye Mali sɔrɔdasi minnu tun bɛ ka taa u bɔɲɔgɔn tɔw ka taa olu nɔ na minnu ye dɔ kɛ olu bɛ se ka segin cogo min sɔrɔdasi denmisɛn ninnu b'a fɔra ka fɔ ninnu kɔni ninnu ye sɔrɔdasidenw ye sɔrɔdasi denmisɛn minnu sɔrɔdasiya dɔnkɔ ba tɛ u la ten komi maakɔrɔw don minnu donna sɔrɔdasiya la ko mɔgɔ caman ye nin fɔ sabu ninnu ta kun tun ye Mali ka kɛlɛbolo min bɛ Tisi o ye Mali dugu dɔ ye minnu bɛ ka taa olu falen mais olu ka segin so olu bɛ taa kɛ u nɔnabila ye wa ni sɔrɔdasi ninnu denmisɛn ninnu caman ye sɔrɔdasiden kuraw de ye u tɛ yɔrɔ in u ma kɛlɛ dɔnniya ba t'u la ten hali u yɛrɛw bɛ yɔrɔ min u yɛrɛw fara kɛlɛ bin'u kan yɔrɔ min u t'a yɔrɔ dɔn ten n'a fɔra ka fɔ o lahalaya ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan olu dun bɛ ka u ni jugu minnu bɛ kɛlɛ la o maa ninnu bɛɛ lajɛlen ye yenfɛmaw de ye u bɛ yɔrɔ in dɔn kosɛbɛ tuma dɔ la yɛrɛ i ko jamanadenw dɔw tɛ o yɔrɔ kofɔlen na minnu faralen don pabalikɛla ninnu kan ka Mali sɔrɔdasiw janfa wa dalu filanan ye fɛn min ye o ye k'a fɔ ni Mali tun y'a faamu k'a fɔ kɛlɛbolo tɛ wuli fo k'a sɔrɔ pankulunw n'o ye sanakulunw ye olu ka kɛlɛcɛw sɛnsɛn o sana kɛlɛkulun ninnu sɛnsɛnbaliya nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye fɛn min an ka kɛlɛcɛw n'o ye duguma kɛlɛcɛw ye n'olu bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ man ka taa ten sana kɛlɛkulunw n'o ye minnu sɔrɔdasi minnu bɛ kɛlɛ kɛ sanlegege la ni pankulunw bɛ olu bolo olu kan ka dugumamɔɔw sɛnsɛn o sɔrɔbaliya fana hali ni m'u sɛnsɛn ni binkɛr'u kan labɛn ka sabati k'a fɔ ko ninnu kɔni ni binkɛr'u kan teliyala u bɛ magɛn sana kɛlɛkulunw fɛ o sɔrɔbaliya fana o kɛbaliya fana nin bɛ ninnu na a ka ca ni san 5 ye bi nin ɲɔgɔnna de bɛ Mali sɔrɔdasiw sɔrɔ a yɔrɔ kofɔlen kelen in na ni Mali faamaw tun y'u teliya u yɛrɛw ko ten ko u bɛna sɔrɔdasi dɔw labɛn n'o ye kɛlɛcɛ minnu n'o ye kɔrɔnfɛ kɛlɛcɛw ye i n'a fɔ MLA ani gatiya mɔgɔw olu fana b'a yɔrɔ dɔn kosɛbɛ n'o tɛ ni Mali sɔrɔdasiw farala ɲɔgɔn kan ninnu ye maa minnu bɛ Mali sɔrɔdasiw bɛ ka yɔrɔ minnu tanga bi jamana kɔrɔnfɛ olu ye yen wolodenw ye u bɛ o yɔrɔw dɔn kosɛbɛ n'a y'a sɔrɔ k'olu fana tun farala Mali sɔrɔdasiw kan k'u kɛ Mali sɔrɔdasi dɔ ye ɲanima nin bin ka wale ninnu tɛ kɛ. tile saba baarabila min n'o bɛna kɛ olu fɛ u yɛrɛw ka fɔcogo la u y'a fɔ fɔcogo min ka fɔ a kɛ kun tɛ olu fɛ fɛn wɛrɛ ye fo ka jira jamana marabaaw la ka fɔ u bɛ ka wari sara minnu karaba olu kun i tɛmɛ o tɛmɛ k'i ka wari sara ko a ti bɛn olu ma i tɛmɛ o tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka fɔ u ye fɛɛrɛ u de la ka a baarabila ninnu boloda nka Zeyinata u b'a fɛ cogo min ɲɛ bi sɔrɔ a la fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye talikɛlaw ye u mana kɛ mɔgɔw doninaw ye u mana kɛ minɛnw doninaw ye a bɛ fɔ min ma ko transport routier k'olu ka hakɛ ɲinibaw Mali maradugu bɛɛ lajɛlen na k'u b'a fɛ ka kunbɛn dɔ kɛ o kunbɛn in k'o bɛ kɛ sibiri nata Jikɔrɔ ni Para la u yɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn ye a kɛnɛ kelen kan dabali ni fɛɛrɛ minnu b'a jɛ ka u bɛ se ka jɛ ka kɛlɛ in ka se k'a ɲɛ sɔrɔ a la cogo min k'o b'a jira k'a fɔ tile saba baarabila de bɛna kɛ o tuma ko Mali yɛrɛ ani a sigiɲɔgɔn jamanaw ma tɛna bɔ tɛmɛsiraw bolifɛnw boli siraw fɛ nin baarabila in ko u yɛrɛw bɛɛ lajɛlen minnu ye talikɛlaw ye ani jamana yɛrɛ jula dɔdɔni feerelaw n'a bɛ f'o ma ko syndicat de commerçants détaillants olu fana bɛn'u sen don nin kɛlɛ in na n'a dun kɛra kɛfɛn ye ko hali suguw kɔnɔna na ko feere tɛna kɛ ni lajɛ min n'o bɛna kɛ nin bɛna kɛ u ka hakɛ ɲini tɔn fila fɛ wa o tarata tɛmɛnen de sa k'u ye ɲɔgɔn ye o de senfɛ k'a kɛra Medinakura sugu la jɛgɛfeerelaw bɛɛ yɔrɔ min kuma in kɔni u bɛɛ n'a kan yɔrɔ de la kibaruya in an ye nin sama ka bɔ kunnafoni labɛnni ani kunnafoni fasirila sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant